Tinya wilila hangalondi zega tiebe tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiebe tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiebe tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nebo tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أبديت بشرف الله جبوا موفو كولي مندون كدلي الله سبحانه وتعالى في ألك هنا anaka kishi anaka barka ala ko jidi ne na ukelingele na bela jilenka samba flantan shekin september kalot leta ani kononto obena ashura shuma muharram kalot le kononto ala kirabaka fasoblasa nan kwa ma hijira samba kelen kemenani ani binani ko eshuye shumi na binyina maya mali dine nyama ufe adoni magadu ubi kalankena usigi ka wajulu kena usigi ka adama de umblasira ninga sarakati boke kata alislame bamato kelingele na bela jelema o hukumu kono tv shirifla e wuli ka joke wala sa ko do yirawla ni wati na ambe sangare bugula Sheikh Mohamed Daw ale la selimunun ke sangare bugu sira farana ange jako baraw shire Qur'ane koloje o fo koni mami nyumange ale alai ale alabi sarani baraji tanyi oye nyumaya kelen ngane mami juguman keleke dun ala ko kwabi sarani o juguman kelen ne ate fo fara oka o ba yirana ala ba ka jonfe wallahi ala be ala kramande fe ala ta fe fiu ma kelenga soro ala kramande una ko kado jahannama na ala to fe fiu ala ba fe kuma be an adama deun an ngabolo herela ala ba fe kuma be an adama deun an ngabolo lafiya la ka dumi ale ala batuka kata sanga sayama ala mugo bodila o de koso ala san kalo ka kalo tan flay ka kla ka kalo nani mbwa kono ko lu bunya ka kla ko lu ke la horma kalo yi ko lu ke barka nyini kalo yi muharamu kalo o yo kalo la bile doye no ye anfle ni kalo baminani nin kalo yi silamo ye jate damna nin kalo indela ni silamo kun kan ku nusoja kalo la ka ke fetiye ka ke nyanaje ka ke sewaye ninde an ga 31 alakra mandum ninde an ga 31 suwi nga alakra mandum fanga kama ani sekama o ya do bokola ka klaka ni fela yo tuguni o ba fe tuguni o saylama ko fana ku be o nagashi islamu an ga sabalisa muharram kalo badi karangara nyama atan folo ina fa selba kalo tan folo ala kramandum kalo bow do tugomina wala yalin ashrin min ko fola qur'ana kono do ko muharram kalo klitandu do ko selba kalo klitan shudo islamu ka sabaka bunyana barkai ani allah hormai karangara nyama nin kalo tando no yebiye ala kira sallallahu alaihi wasallam nga tala medin kasoro madina yahuja munungu sigle doy ashuna ngude tama yahuja kon ay jomina kude temu ka fiu jomina yahuja munungu sigle mbey no nabila Musa alaihi salam munun dugula nabila Musa ko olu manyine doy ngo fiu ko munade ko lu balmaka Musa wallahi ya fatade ko lu balmaka Musa ko ala ya wasadi amma olu balmaka Musa ala ya sedi amma ay Firauna ka halaki ala kiram bandum misra baji bangana ko bena ashura doma ala ya wasaminga an balmaka Musa o kama o bunya koso o horma koso an beni kalon an ba shun ala baraka da koso ngo mauludu nunu beni na nyokonawi
ha o mano kofe ala kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallama a ko ni ala ye san wɛrɛ asura jira ale muhamadu la k'a tun bɛ 9 fana sun ka fara a kan nka o ma k'a ɲɛna o la ala kira mandenw malo asura n'a ji bɛ asura sun ka tile 9 sun ka 11 sun nin bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ala kira mandenw nin bɛɛ barajo nin bɛɛ nafaw ye ala kira ba kumana sallallahu alaihi wasallama a ko asura don su bi su in na de la i fa ni a bɛ jigin i ba ni a bɛ jigin dugumakolo sanfɛ a bɛ na a b'a fɛ yan ne den ala ko tanazzalal malaikatu wa ruh bi'izni rabbihim min kulli amrin a ko niw bɛ diɲɛ ɲini kɛ ala fɛ bi su in na ɲɔgɔnnaw la i fa min fatula i ba min fatula i woloden min fatula u niw b'a ɲini ala fɛ u b'a fɔ yan tigɛ ala diɲɛ di anw ma anw ka jigin dugumakolo sanfɛ anw kana saraka deli an musow fɛ an kana saraka deli an wolodenw fɛ bi su in na o la e maa min y'a dɔn k'a fɔ i fa fatula e min y'a dɔn k'i ba fatula k'i ye duwawuden ye i seko ye min ye n'o ye bisimilahi rahmani rahim qul huwallahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun o kala siɲɛ kelen dɔrɔn i k'a fɔ ala ne ni qul huwallahu min gala ala a hinɛ sen fama ala ne ni qul huwallahu min gala ala a hinɛ sen bama wallahi silamɛw i fa ni bɛ segin bi su in na i ba ni bɛ segin a bɛ dugawu kɛ e k'a daminɛ ɲinɛ asura la fo san wɛrɛ asura a bala ka dugawu k'i ye o y'a ye maa min b'a dɔn ko dugawu bɛ fɛn ɲɛ suye kɛ e min ko dugawu tɛ fɛn ɲɛ suye dun ko ni maa sala ka ban ko y'a bannen ye ko a ni baara min sala k'o bɛ kalo o tɛ kalonden ye wa n'o tɛ walahi ala ka jɔn ɲumanw u ɲɛnama b'an cɛla cogo min na u su bɛ an cɛla ten ala ko k'a kana f'u ma ko su ko bal ahya un k'u ɲɛnama don dɔ bɛ ye a sala ka ban a kana taa kaburu ya jura piriti parata ngalo n'i ma t'i fa kaburu ya jura bilahi ye dangaden ye n'i ma dugawu k'i ba ye i ye dangaden de ye jango kɛrɛnkɛrɛnya ma bi su in na e maa min ye ala minɛ e fa ni jiginnen e maa min ye ala minɛ e ba ni jiginnen kan'a sɔrɔ e kɛn bɛ k'i sunkuru ta k'a sigi ve la dun ni e ve ma cɛ fɛrɛ janɛmɛ maa si ta ti cɛ fɛrɛ an ye nin kuma in fɔ sikatɔ dɔ ye ka na ko ve ala ko k'i ve wala takarabu zina innahu kana fa'ishatan wa sa sabila ala ko i kana sununya la de jango ka kɛ silamɛw a ye sira ala ɲɛ dɛ a ye sira ala ɲɛ dɛ ala tɛ kulonkɛ masa ye dɛ ala kira ko sallallahu alaihi wasallama ko n'adamaden sala k'i ka baara bɛɛ bɛ tigɛ fo baara 4 i ka baara damadɔ dɔrɔn de bɛ ala kira mandenw i ye kuma in faamu i ka baara damadɔ de bɛ yen ala kira mandenw tɛ tigɛ i ye misiri jɔ k'a di silamɛw ma fi sabilillah kuma o kuma mɔgɔw b'u jɔ o misiri kɔnɔ k'a fɔ Allahu akbar sami Allahu liman hamida ala kira ko baraji tɛ tigɛ abada i ye sato jɔ i ye kɔlɔn sen i ye orobinɛ jɔ ala kira mandenw kuma o kuma na i salen kɔ mɔgɔw y'o ji min ou bien jiri turu kɔnɔw y'o jiriden dun ala kira ko baraji tɛ tigɛ o sadakatul jariyatu de ye ne maa min jɔ k'an kana dugawu kɛ su ye o tɛ kalo ye k'a sɔrɔ n'i y'a maa o maa ka musoninncinin minɛ k'a datugu kaso la a bɛ boli min ka porogilɛriw nɔfɛ maa si t'a ɲɔgɔn kɛ n'i y'a maa o maa den minɛ ka o minɛ k'o dɔ kaso kɔnɔ a bɛ boli kɛ juge da la o ye ala man kisila ye e fa bɛ ala faama bolo i den bɛ ala faama bolo e b'i yɛrɛ bonya ala weleli ma bisimila e b'i yɛrɛ bonya ala deli ma i ta tiɲɛna o la ala kira mandenw a ye sira ala ɲɛ a ka segin a ka sira ala ɲɛ bi su in na ninnu
o de anw ka 31 bi su in na ninnu o de anw ka san yɛlɛma ye anw b'a fêter bi anw b'a fêter sini wa Ala bɛ tila k'an don alijinɛ kɔnɔ basabu ka d'a kan maa min Ala tɛ maa si fɛ fo maa min bɛ Ala fɛ Ala ko kunni wa akun lakum a y'a kɛ n b'a kɛ aw ye wa man ya'mal miskara zarratin khayran yara wa man ya'mal miskara zarratin sharran yara Ala mɔgɔw b'o de la n'i ye miskara zarati baara ɲuman kɛ Ala ye yara ho e b'o ye diɲɛ n'a ye yan'i ka saya cɛ kiiti bɛɛ tɛ bila ka lahara kɔnɔ dɛ a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko Ala bɛ kiiti bɛɛ tigɛ lahara nkalon don dɛ kiiti 120 bɛ tigɛ diɲɛ kɔnɔ yan fɔlɔ yan lahara cɛ silamɛw bɛ kɛnɛ kɔnɔ o maa jugu jɔjɔliw don diɲɛ maa jugu jumɛn bɛ e de la ka jumɛn kɔ ye a y'a yira n na ko maa juguba dɔ bɛ yan k'a tun y'a si kɛ maa kutigɛ la a y'a si kɛ maa bon na a y'a si kɛ dabalijugukɛ la aw y'a kɔ jumɛn kelen ka yeelen bɔ depuis Ala ye diɲɛ dugukolo da a y'a ye nka fo ka diɲɛ ban k'a daminɛ alakiraba tile sallallahu alaihi wa sallam fo ka taa se dugukolo melengeli la waliyu ka bulonda tɛ datugu dɔ bɛ taa dɔ bɛ na dɔ bɛ taa dɔ bɛ na dɔ bɛ taa dɔ bɛ na. Alhamdulillahi rabbil alamin nin de tɛmɛnen kɔfɛ TV Shirifila an y'an kunda Bangoni charbon carré kan Jalolakaw ka denbaya la Ustaz Bayisa Jalo ale tun ye bilasiralikɛla ye Bangoni charbon carré la an ye fɛn minnu sɔrɔ ye an ka jɛ k'o baaraw seereya. Baba n'an bɔra yen sigiyɔrɔ bɛɛ n'a ka kuma don sigi bɛɛ n'a kun don bi su in na ka bɛn le 19 9 mois le 19 9 mois 2018 ma o Ashura an sigilen bɛ o kɛnɛ ka bi min an fa ka da la Bangoni charbon carré cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ so kɔnɔ a sigilen bɛ a bɛ ka an lamɛn an ye salon kɛ k'an to la ka ɲinɛ Ala fɛ Ala ye ɲinɛ yira an na an b'an to ɲinɛ fana kɛnɛ kan ka san wɛrɛ ɲinɛ Ala fɛ Ala k'an kɛ san wɛrɛ yebagaw ye an ni minnu ye salon kɛ n'olu t'an cɛla ɲinɛ Ala ka hinɛ u la Ala ka yafu ma Ala k'o kabura nɔrɔ Ala k'o kɔ sabati Ala kira hɔrɔma kosɔn kuranɛ barika kosɔn salli ala rasul o kuma baba n ko sigi bɛɛ n'a kun don bi don an ko ma ko Ashura n'o ye Muharamu kalo tile 10 ye n'an ko a ma bamanankan na ko jɔminɛ kalo n'o ye silamɛw ka sayɛlɛma kalo ye hijira jate la alhamdulillah an bɛ hijira san 1440 na ɲinɛ hijira de ye alakira bɔlen Makka kana Madinɛ silamɛw bɛnna ka k'u ka jate gulo o la o san yɛlɛmana an b'o san 1000 san 400 ani san 400 de la an bɛna don san kura min kɔnɔ Ala k'o kɛ hɛrɛ ye amina ya rabbi o la baba donw ka bon ɲɔgɔn ye kalow ka bon ɲɔgɔn ye baba adamadenw ka bon ɲɔgɔn ye m'o f'i ye siɲɛ caman ni maa min ko k'a fɔ danfɛn bɛɛ ye kelen ye adamaden bɛɛ ye kelen ye i ye nkalon tigɛ i ye kuranɛ sɔrɔ Ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ suratul Baqara la kira min n'o ka fisa adamadenw bɛɛ ye n'i bɛ adamadenw n'a maa samanci ɲini o bɛ wuli kiraw de la fɔlɔ mais o kiraw la a ye samantiya kuma daminɛ a ko tilika rusulu faddalna ba'duhum ala ba'd a ko cidenw minnu filɛ k'a daminɛ Adama na alayhi salam fo ka na bila Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam a kira 300 ko tilika rusul a ko ciden ninnu faddalna ba'duhum ala ba'd anw masa ye ninnu dɔ fisaya dɔ kan ni darajaw ye ni bonyaw ye ni karamaw ye Ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ ne ko adamadenw bɛɛ ye kelen kiraw ye adamadenw ye mais Ala ko n ye kiraw fisaya ni ɲɔgɔn ye ka tila k'a fɔ anw yɛrɛ ma adamaden tɔw ka hakɛ la a ko wallahu faddala ba'dukum ala ba'd a ko Ala ye aw adamadenw dɔ fisaya dɔ kan adamadenw ka fisa ɲɔgɔn ye
kalo kafsa ɲɔgɔn ye don kafsa ɲɔgɔn ye an bɛ don na samanci dɔ la n'o ye Ashura ye m'o f'i ɲɛna ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ suratu Tawba a ko inna idata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah يوم خلق السماوات والأرض أكو ذلك منها 4 هرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم دي سورة التوبة كنو خير إلى كافو هرم بي فم كبوني نوني على فم بونيا ni rebe feika nafasura iga barka sura ibobuya ala ko amma qur'an nashi jele na suratu tauba kono ako inna idata shuhuru inda Allah ako ikado kalo jati ale ala yoro 12 shahran ako kalo e tan flagi same munu odela kalo tan fla webe sangolema inna idata shuhuru inda Allah 12 shahran في كتاب الله أقول بالله تعالى كتابكم يوم خلق السماوات والأرض كبين الدومي أبي سانغلو دا أبي دوكلو دا وأكلو تنفلينا أقول ذلك أقول 4 منها هرم أقول كلو ناني باكو نكوي هرم كلوي إن عدة شهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض kabini domi na la be sangolo ndu koloda ako odoyin o ya sura baka kitabu kono no ilahul mahfuzu walai bo sai kalo tan flay o kalo tan flay na ko kalo nani mbala ko ye horome kalo ye aye jaga sere danye ko fala tazlimuna fihinna anfusakum ka angana nyere kun tonyo o kalo nani kono de Allahu akbar sanwati shi tonolite be fala tazlimu fihinna anfusakum meni kalo nani ni yeren tonyo akono ni ye juguma ka akono o juguma jurumi be dubile di Allahu akbar o de ya horoma yoroy ni ye nyuma ka akono o bara nyuma o baraji o fana ka bon kateme kalo to utaka o kalo nani an filo o do de kono no ye muharramu Allahu akbar akalo nani ye jume selu fulani ɲɔgɔn cɛ kalo o tɛmɛna n'an ko a ma ko zul qaada o kɔfɛ zul hajja bɛ tugu a la n'an ko ma ko seliba kalo o kɔfɛ muharram kalo bɛ tugu a la n'an ko ma ko jɔminɛ kalo a naaninan a n'a laban o ye rajabul fardu ye o ye rajaba kalo ye a y'o kelen jɔ a danna ni kalo naani in bɛɛ n'a ka samatiya don a bɛɛ n'a ka valeur don ala ko k'olu ye hɔrɔmɛ ye ka tɛmɛ kalo tɔw kan baba o b'a yira ko kalo naani samatiya ka bon ni kalo tɔw ye donc kalo ka fisa kalo ye don ka fisa don ye donw na an b'a dɔn juma ni ntɛnɛn ka bon don bɛɛ asilamɛw ɔ mais san kɔnɔ ala ye su dɔ bila yen n'o ye Lailatul Qadr ye o su in o ka fisa ni diɲɛ su bɛɛ ye an tɛmɛn'o kan an y'o kuma fɔ n'o ye Lailatul Qadr ye kuranɛ jiginna k'o fɔ n'i ko ko don bɛɛ ye kelen ye Lailatul Qadr ni diɲɛ don jumɛn ye kelen o su ni diɲɛ su si tɛ kelen o samatiya bɛ su bolo Arafa don ala kira kuma n'o kan k'o samatiya fɔ an ye n'o ye seliba kalo tile 9 ye o Arafa o tɛmɛna o tile kelen pe ala kira ko ni maa min y'a sun san 2 sun u b'o baraji d'i ma san 2 jurumu yafa u b'o d'i ma Arafa tile kelen sunni na o fɔra don jumɛn na ni Arafa tɛ ne ko ko don ye kelen ye bɛ ala kira sɔsɔ dɛ sallallahu alaihi wasallam an filɛ don min kunna sa n'o ye Ashura ye ala kira kuma naka sallallahu alaihi wasallam ako Ashura don suni no ye sini kile tanai a kile kelen suni ka be san kelen jurumu yafa adamade mami yasu o kuma an sigi kun o ye Ashura ye Ashura ye don baye abe kalo barkama kono aslamaw o Ashura Allah Ta'ala ye fɛn caman kɛ ka bɛn a ma ala ɲu ala teru nabi ɲumanw Allah Ta'ala y'a caman bɔ a ka degun kɔnɔ ka bɛn Ashura tuma o de kosɔn ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ suratu Ibrahim a ko walaqad arsalna Musa bi ayatina ila qawmihi
أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله أقول إن في ذلك لآية لكل صبار شكور. نبي سورة إبراهيم كنو ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآية لكل صبار شكور. نفرم موسى دي ما على يا الله كله على كراي القرآن كنو كوكا فونين أو بي عندك حكي ماي على كتودي آية يقولنا أقول ولا كد والله دمن ينيما أرسلنا موسى أو مسدي النبي موسى عليه السلام بآياتنا نانا كما كوي أن أخرج قومك كم موسى كم مكو لبو من الظلمات في الباتيات بلا إلا النور كتلمان النور وذكرهم بأيام الله أقول موسى إكام مو هكلتي بأيام الله الله تعالى كدونكو أقول إن في ذلك لآية لكل صبار شكور كم مو هكلتي على كدونبوكو أقول كما كوبولا سبالي بغوي كما كوبولا على بركة بغوي ماما تيميريكي هكلتي دونيونكو كعلى بركة والله يتسكا كما نماي على موسى ما وذكرهم بأيام الله ما هو هكذا على كدونكو بابا أشوراي على كدوندوي أشوراي دومبادوي دومي ني الله يا فرا أنفا آدم ما عليه السلام وكذا بيوم أشورما الله أكبر نبي إدريس عليه السلام على بقرة كبدو كل لك تعالى في وكذا بدومي ما وكذا بيوم أشورما الله أكبر نبي نوح عليه السلام أسنجنا ale de kera nabi nyuman folo ye na nyuman folo mi ni ala ye mi chini la ilaha illa allah ye kana maw wele ka bo boli botoma kata ala keleba chiama o nabi nyuman folo ye nuhu ye aye sa keme kononto san biduru abika maw wele kata ala ma maw masofo ma bishegini doni allahu akbar o be ko fe allah ta'ala nana nuhu wasa كجيا كافر بحلاكي كبدومي ما وكرا يوم عاشوراء الله أكبر وكما السلام وعنان جاتوالا بيد وكدوي والله على ويله إيري على ويله سلاموي على ويله إمساسوي سركبوا إمساسوي أنا دعوك جماناي جمانا بيتامينا والله بيد وكدوي سلام وعنان دعوك على كجمانا يسمع جمانا ينديو على كوب كلمة آمين يا رب jamana yindi ala ku be kelema ala ka samiya nyumandama ala kira horoma koso qur'ane barka koso salli ala rasul alhamdulillah rabbil alamin halsa tv shirfila ka mununani hukmu kono ashura shu sam baflantan shekina anye wuli ka joke kata quartier malla ustaz kasim kone ale fena tumbe ninga blasra luke ina folla dado san uba kene sigi chugomi femunum boray ange jeko baro fena sharia otomani bisera journaliste nana ashura muye ala de kalila bisuina ankara mobiya alako ba'da bismillahir rahmanir rahim wal fajr wal layalin ashr wash-shaf'i wal watri wal layli idha yasir hal fi dhalika qasamun lizi hijr ألم ترى كيف فعل ربك بعاد إرم ذات الإماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالوادي وفرعون ذي الأوتاد كتب سورة لبنا صدق الله العظيم أما قطوب لا قال تيفويا ليال أشر شوف لو شوتا بشوبالا بشوبالا ده o ayafu ayimu ni munke ka benaye nakalala anya me amfauda ni bisude jora zamzam ji abi magandorandi ni matamageti zamzam soro foni ejide unna to ya tabidoni nakani samala gania sura jora baby zamzam soro ala be zamzam ji woyo ka do jien kolombe kono bijuina
Zamzam bi jo baji bela bi abido kokoji bela bi abido kolombe kono bi jiyo jina bi ala bola ka se kono na bi danfe o mago nye zamzam bi nyagam ya labi afokele ala dani ndamine ka be ama yoro dogo kungono do klanendo ala bara ndamine do nyime ala dani ndamine samedi beni kata sira do ha kitabu bebi tafo aw nyi mungala mbi kumana no de jien labando de ne ko lay do barada mine samedi do ba foko chiente kaya damine jeudi de mi soso doni na beti benkelinga gakana bui taka ala dan damine samedi ba madana mede ayi muni munda samedi sangolo ani dugukolo ala yo flat danka be samedi ma ayi nti soso sani dugukolo ala udanga be samedi de ma fen na be sangulo kono planeti ulaje kalu ulaje lolo ulaje ala kala lolo la wasamai watariki wama adraka matariku an-najmu saqibu wasamai zatil buruji wal yawm al maw'ud idha as-samau anshakat idha as-samau anfatarat nimbe ala kala kan lolo la ay lolo kalu kle onanyo no kabanogo kalte ka cha ala bolo doy sumayay doy kalayay do finendo do blenendo do jelendo jibi dokono jangata bi dokono findele bi dokono glace bi dokono bele bi dokono tasma bi dokono walla kira ko sallallahu alaihi wasallam nay san finendo nga hami ede fe akera sanji note alaba fo domina alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa kazzabat as-samud wa ad bil qari'a fa amma samud fa uhliku bitaghiya wa amma ad fa uhliku bi rihin sarsalin atiya fiena nulu mina domina etay jide lutakera fiende halakile fien alama mogoto akofa hal tara lahum min baqiya alayulu arasila tunundi sangulo ndugu kolo koda kabe ashurama fakele okela samedi dumashi kulu alay kulu bedan ko alay kulu bebla dugukolo ka kabe dumashi dima kulu kalte ukacha fara kulu be boko kulu be chenchen kulu be bele kulu be kulu modelu kacha afiman bala ableman bala ajeman bala jibi dokoro jiti dokoro fenfe yi kulu ye jiena bonya munga doko munga ja abifo fenfe makulu ka dugukole sabati ala kala kulu la dugu fe qur'ana konna la ako law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله ناكو ياجي كلوكا والله كلوك من مغو الله كلو بدانك بدو مشيدما فوفيلا لندي دو مشيما نبوي تننتي نوا لندي دو يو دفع الله يرو دا نينغو اتي سوسو الله يرو دا munga jam munga suru munga bo dugukolo yiri be yiri ubende sidi ya mun nana ni yiri dona radio bebe kuma ale de ka tereke una limfle o yado chemundo ni yiri don ko jugu bendi sonto do ala bolo sangare ala yiri gundo dama mogo bi bo fambe abu furake ni yiri di e ma docteur bi mogo kono faramu no fe yiri ba boy kono boy yiri mun na dana anga siraka an faw yi mun fanye dugukolo yiri fola mun falena ko kera kunjade tene mana boy mun bina tarata o te mardi yewa tarata donne ala dibigla fe de dibi ibi dibi donne fe de dibi ala dibi be glanka be mardi de ma akabon amambon ala dibi begla kabe mardi dema ya rabbi yama tarata mana be mune bina araba o te mercredi wa ala noro begla kabe mercredi ma fefe yele
fɛn nɔrɔw ye ala ye fɛn bɛɛ dilan nɔrɔ ninnu ka bɛn mercredi de ma dɔgɔkun kɔntɛ hali bi kana dɛ ala ye mun kɛ mun kɔnɔ o la a bɛ fɔ ko ni b'i den don kalan na a daminɛ ka bɛn araba de ma nasi dɔw bɛ yen n'i b'olu sɛbɛn i b'olu sɛbɛn ka bɛn araba de ma sini araba ye bisu in na walima ni fajiri banna a sɛbɛnni daminɛ koli dɔw bɛ yen i b'olu kɛ ka bɛn araba su de ma n m'o f'i ye ala ma naba ɲɛ la araba mana bɔ yen mun de bɛ na alamisa de la ala ye dabaw da so fali wulu jɛgɛ sokɔnɔ baganw dugu kungo kɔnɔ baganw jilafɛnw ala y'o bɛɛ dan ka bɛn alamisa de ma n'o ye jeudi ye sɔni min mun na sɔni ti mun na mun bi pan mun ti pan mun couleur ka ca mun couleur man ca saga ye couleur joli misi ye couleur joli yala danfɛnw na jumɛn couleur ka ca kɔnɔmafɛnw de couleur ka ca wa walima jilafɛnw de couleur ka ca fɛn fɛn de daba ye n'o ye bakan ni ala ma adamaden hakili d'a ma a y'a bɛɛ dan ka bɛn jeudi de ma o de la a bɛ fɔ ko n'i bɛ jeli bɔ dɔnnibagaw ka sira dɔw bɛ yen saraka dɔw bɛ yen n'i b'o bɔ o bɔ ka bɛn jeudi ma saraka dɔw bɛ yen n'i b'o bɔ o bɔ ka bɛn jeudi ma n'o bɔra jumɛn bɛ na juma ala ye mun dan ka bɛn juma ma adamaden bɛɛ danna ala bolo ka bɛn juma de ma cɛw musow farafinw farajɛ denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba faama fantan adama ni jinɛ danna ala bolo ka bɛn juma de ma juma wagati jumɛn juma seli kɔfɛ juma sɔgɔma ala ma baara k'a ka se la o de kama n bɛna kangari dɔ da bamakɔkaw ye ka kangari dɔ da jamanadenw ye mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ quartier o quartier la i ka baarayɔrɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i ka usine bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ka na seli i ka kin misiri la nka i gɛlɛya juma ni juma bɛɛ ka segin i ka kin kɔnɔ ka taa seli aw ka kin misiri la o de taga da o bɛɛ la tumasiyɛn t'i ye misiri la i ka silamɛya tiɲɛ don ka siga b'a la n'i sudara juma sɔgɔma ala ma baara kɛ o la arabuw fɛ yen nɔ jeudi anw ka weekend ti samedi ni dimanche ye wa arabuw ka weekend ni jeudi ani vendredi de ala ma baara kɛ juma nin de ye dɔgɔkun ye a ye danni kɛ ni tile 7 de kɔnɔ f'i sittati ayamin tile 7 ala ye nin fɛn ninnu dilan a ye dɔ da o dugujɛ a ye dɔ da o dugujɛ a ye dɔ da o dugujɛ a ye dɔ da ka nin bɛɛ ka kɛ ban tile 6 walima tile 7 o jate ka bɛn a ma o tuma ni silamɛw telisirifula mɔgɔw mana na u mago bɛ kumakan dɔw la kuma bɛnnen tɛ mɔgɔ kelen da nin ye asura kun dɔ ye أيها الإسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم على كراكو صلى الله عليه وسلم حب الوطن من الإيمان والله كيف سو كانوا كيف سو فيه ويلي من يدي ayiwa faso kanu ni dɔnnibagaw y'a kɛ yɔrɔ 2 ye a bɛɛ bɛ bɛn faso tɛ adamaden na ka tɛmɛ alijinɛ kan adama bɔra alijinɛ de fɔlɔ la ka na dunuya kan yan donc alijinɛ de y'an faso ye jahanama t'an faso ye n'i ye alijinɛ kanu i bɛ kɛ ala fɛ amana filana ala yi bangi k'i bila dunya kɔnɔ k'i kɛ jamana min mɔgɔ ye i jija jamana o ka diya i ye o ka hɛrɛ i ka hɛrɛ de don a ka bɔnɛ i ka bɔnɛ don an bɛ alahu taala deli ala ye jamana min kɛ anw garijɛgɛ ye n'o ye mali ye ya rabbi ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ fitna ala k'an kisi a ma fitna ala k'an kisi a ma ni fitna wulila a bɛ dan yɔrɔ min na mɔgɔ t'a dɔn an bɛ alahu taala deli jamana ɲɛmɔgɔ kɔmɔgɔ
ala ka jamana hina do ambela jelena utma ambena do minke bi asura idihi ya rabbi ala ka mina ambela jelema wallahi sidiya kuresi niye ambe sigile yantim bi jamana de nyama jolendo wallahi sigatola de asmalendo no te ni murfa kan bora sam fankelin fe kana fo kan be ande be bi taro insa mais alhamdulillah ambe hakili sigilen be ambe ja sigilen do ni yo kele do de be awni bala wuce no ye finintigi ye ambe do ku be ye ante finintigi bo finintigi la abe ye fininta ko ga jamana di makana ala ku wirla kana wudu na filin na tugo mena ni hereye ala ku mon balate ma amba ni bela jelen fe ambe je ka fatiha kala nyogon fe jamani bela jelen ka fatiha fembe bo kono ema ya ala ko wala qad ataynaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim yahi sabul masani ndogere koy al-fatiha de do ala kira sallallahu alaihi wasallama akasangono yele do aye qur'ana be sebele fangelen fe al-fatiha sebne ba dama Allahu akbar muna amana o kama bi otma ambani ni befe asura baraka kama sankuran ala ka ke an ka hera sanye balawu minun ba kono ala ka pa ambela jelen kuna ala ka anta karo hereye ambe do ke an kramo kasum kone ambe do kay ala kan dunya mo ko ba kambe yere majigi membala halibi ala ka do faraka sabali membala halibi ala ka do faraka yere do membala halibi ala ka do faraka ana balima bela jele shalli ala muhammad al-fatiha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين alhamdulillahi rabbil alamin kada wati kronin kan ni kofe anga tamadenw utara mayambugu el ustaz Abdul Karim Jire ale tumbe afene la selike ashura hukumu kono ko belebele munu kera kabe ama ay dado o misemani chamana ange je ku sheria mayambugu balonci kenebaka nan dona kono am klaka na bokana nga walanda ta adamine na katani ay fama ala ko qur'anen na shinje mana akomo ayro bode in suratu tauba do aya bisaba suratu tauba aya bisaba nabo abe telephone ni kalo inde ashurai islamo ka sayele mede ni kalo yi bisaba kile anga sayele mete 25 anga sayele mete 31 bisaba kile komi maraba jugu do di amara andu to ko wele dore la koy maraba jugu dire do di amara allah akbar aw yema ko mara ya soro dambe bula dina bula wallahi jate bubulo wallahi mara bubulo abse ko lu ka dine mino la jugu di ku ka jate mino na kakate ujo taala ma do ya soro revolutionnaire te nyonde na ko farala nyoko ga jate ngumi kesla ma ko jate Allah anga islam ka sayena me we ni kalo indi biso kile akrabu dimba sallallahu alayhi wa sallam imam al-husaini wa fatura kabben kalo inklen tama Allah jire na hakile jingina na anya jibibo magariko al-husaini me do ya famu kake bugoli do ya famu wallahi kake dusu kashi doyi aya bisaba na ibo de bo aya bisaba ndawaro ay
inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran Sayyidina Al-Husaini fatura ka benen kalo en kletan Allahu akbar do ya fa mo ka ka bu ko li doyi ka ke mo tur doyi ka ke du suka shi haza mablaqu ilmuhum Allahu akbar fahani'an lahum wa sururan lahum fala nata alaihim ambu foto ina ku barkadaka anti ya daw ka ndun nenu tayna nga onga jamana sigira mika ode ni ndoye dumbay horoma dodo wallahi bunye dodo sako sura dodo fama ala yere de o fo qur'anen da shi jemana akomu suratu tawbala aya bisaba ani da mado fama ala ko chokoti ako inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran Allahu akbar akui kado kalo yere jete da ale ala fey kalo e kalo ta ani flay o kalo tal flay minha arba'atu hurmin la hurma kalo e kalo nani wallahi inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi wallahi ko akalo jete da ale ala yoro kalo tal fla do o kalo tal fla ala ka kitabu kono wallahi o donya ay sangolo bil wolo vla da ola ka do kolo bil wolo vla da ola wallahi minha arba'atu hurumin hurma kalo nani be ola Muhammad nimi vlene zalika dinul qayyim ni de dine kleni wallahi fala tazlumu fihinna anfusakum don baw ayeno Qur'an hayen ta ka laje ko sebe doni do be Qur'an tono tuma do la tafsir kala o baye tuma do lo tay ay Qur'an lumière de be Qur'an na fama ala ko kuni kalo nani na nasul Qur'an sharute Allah Qur'an na shi jema de be kala ko fala tazlum fihinna anfusakum akana yera tonyo kalo nuna ikana shuyani kala ikana jene kala ikana hasidi kala ikana ala soso ala o ya korodoy akana yera tonyo ala kan biye do yera kono wal makka tasuma mane yera la wal makka kujugu do ki yera la Qur'an ay moto akana yera tonyo ala na bi famu de na surko ni Qur'an fora afo ba ya afo inyana abiki na afo ashar wi nyana abiki na ko ba ala era de ma Qur'an haye ni ndoti wallahi ami ni ngalike doni ke bawla minu be taballa ya minu be malikon minu be jembela kuma kan kelimpiu do jumende kadi katemi ka do beka do jumende ka kusaka tebe ka do beka do jumende here ka bokateme adama de ka do beka Allah akbar ay jabi deke don ke bo kerengere ma mi ni ngali nyesi sufia moko ma kerengere ma mi ni ngali nyesi ma mi no be woliu ka sira ka mbolo nyini ga kosebe do jumende ka kusaka tebe ka do beka do jumende ka dila ka tebe ka do beka yawma talqa rabbaka do mi ne bi mabbe nyokonya o do de ka kusai ka do be o do de here ka bukati mi ka do beka ha o mana Al-Husaini dona aljina kono ka be do jumema Al-Husaini dona aljina kono ka be yoma ashura de ma bishu na nyona nani ya au nyiniga ni biya turla dola amba fo yitoroy wallahi marfatira dola amba fo yitoroy wallahi ni beretira dokuna an adaba do mba fo yitoroy yala ala fe o yitoroy wa mi toroy ka saka do jahanamena o de balaw meni sara kadu aljinana o nyona kusamadiya tede wa Al-Husaini sara ka bebbi do nyogona de ma adon aljina kono ka bebbi do nyogona Allah ode ya jira na ko biye dombay Allah akbar anga makorobo mafili anga dolkebo mafili ase dale do lu senda nona Allah akbar ina fa ankram ko karam ablazi jiraw ñu ko jire na masala to manga do dima wallahi anga suraka to nanga wala day Musa alayhi salam Allah dulla fe anana soro nabara do de be kungo kono nabara sikatama yele Allah akbar Musa ya soro be kungo kono a hina e Musa mine
nabara be kilela atse katama abga tugodi Musa kamana gwana Musa ya ala deli ala ka hinan nabara ina aya malma nabi ala deli ka ya farabashi ala da ala ta kulunga do ni be ala deli dela farabashi ai ni ala deli musula farabashi ai ni be febe nyine ala ta afo ikalati Musa yi tege jayi concentré ako ala mbani ni feka hinan nabaraina Musa bikla aka dugola anaka concentration na wati mina anyebala fal asadu laqad akala ra'sahu wa farraka min sadrihi wa huwa bayna ahsha'ihi warabado klala nabara ngulu lakala Allah akbar waraba aklala dishila abe kono bara de la sisa Allah akbar Musa ya ala la jappe fefo ako ala nde ka hine Allah ne ko ka hine nabara ina ni ka hine ala mi feka dondo de jira awlabi jira amata Sufia doni de abati ni wolu ni kasrai ni ahlu sufu cho kasrai wore kama Sufia chebo ye kitabu fon bo utafo kwanga okmana sisa bino mbeka fenki antu nangari me uta sufu kasrai afam ko dugu fama ala ko Musa ma ako Musa de e ko de ko ne ka hinan na baraina ne ka hinate jiyan kono koy ima yo de kama nye waraba bla ka na bara du waraba de na bara du akla na bara la dron na bara nimi na kata aljina ko Allah aluseni sokora toro darala o toro yonde kuma fara ko ka jena ya nyonda sara dora tara aljina jire Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam afatura doro atara aljina jire Sayyidina Bakari Siddiq wallahi tarukutu ba foko afatura sumaya de afatu Allah nga on sufi utuka we Sayyidina Bakari poisonné de kafara formation do de kumbe fa ka fama Allah formation de wulila akumi feka islamaya shikli kashila tunu formation ngu nana alakira fali ka bangu desara alakira la sala fara akrama wallahu yasimuka minan nas wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu kayrul makirin wallahu allazina kafaru biqaysihim yanalu khayra wa kafallahu almu'minina alqitala wa kana Allah qawiyyan aziza aparati ayani soja ka farfuni ayani soja ayashi ko beti na fani jinyo kona wallahi na fani kuma yin kona saga beti na fani saga yin kona bele o formation de sara ala kala nga formation nya bokar poisonné o sar Allah formation bes la may nyimo de no fi hal sisabi formation ngulla o formation de nana Umar Soko misiri ko islamay nyamo go ndayana formation yi Umar Soko mais Umar Sara Umar Taramin aljine o formation kele o de wulla ka islamo bla nyokona la formation akun nana islamo tili kama amase alakira ka watila amase Umar ka amase Abakar ka watila amase Umar ka watila nga Umar fatule kofe Usmana sigira sanworo formation zera islamo la saba islamo klaflay o formation inde Usmana faka aka soko alhamdulillah jire formation inde Usman faka wallahi o formation inde Sayyidina Ali faka wallahi misal kasrala o formation inde Labana Hassan faka jire nafasiri fi musa fa tuka mina adra o de Hassan poisonné o formation kele inde Al-Hussein faka même nous nya faka on Sofia moko ba fo ko siyoro labet tasma kono nari wa Sofia moko kay Allah akbar nga hakal doli cié mi mo fo aw ñena ko kiti be ala de bulo ngande aw made ngambe doli ke baw dema doli ke baw de sigile do kala be wallahi inna Allah la yaghfir an yushraka bihi Allah wa yaghfir ma duna zalika liman yasha
wallahi ala ba yara sagola wallahi nay ala ja ala bi yafa ala hina masay nay ala ja ala budu jahannama kono ala kala diliye saba ala ko ma kana ma fa man katala nafsan bi ghayri nafsin fa jazaohu jahannam ajire ala ko kana mo ko fo yafa ni ala budu jahannama kono ala kala diliye mana formation de Hussein Faka mais le sen donna aljina kono ka be yoma ashura ma Allah afla kan ma ba fe ni ma ba nunu kele ngo kele abbe donna aljina kono ka be ko kono sado ni ma Allahu akbar mana ma sayado ko de yika hera do wallahi ko de yika bunya do yi ka kirama do ambe sirfla mo ko fo de folimina wallahi ambe basande nyonye balifo Hadra ale de mono chama sama ka bwana Hadra me fega fasiri flam ko ko mitanda mbolo nyona ni nyora inganga fo mali moko kame gouvernement kame wallahi ibado television mali madi gouvernement ha Muammar al-Qaddafi kada fi de ya di islam wa Allahu akbar mona sama ka bwana pardon Sirga nan mo ne sabaka bwana Azra ambi bo ala amba ma kuma fo ambi feka kuma se yoro minuna abise islamia émission be bo ala wallahi ni ki nyona gongon duru late indoro vla be duguma wallahi na kwa nyati da islama ko na nya kaira to aboloyi ala ya wasa to bane ajire islama wa kana ni digada ayafo kame ayafo esco alhamdulillahi rabbil alamin an bade tv shirfila la jabaw ka dawati kuroni kan sigida wara obina soroli ke tv shirfila ka wuli ka jotola min kera wala sa ka se anga dina jetroma mali fa bala bamako ashura shu samba flantan shekina amba fo ka wali mando aka nyama dalla ka fo sankura hera ala ke adiama ka ando a horoma la kan kisha torokoma aka ambe jian wati wara wa shukran lakum fi amanil Hangalondi zega tiemi tinya welila fala ka chideme tinya welila hangalondi zega tinya welila fala ka chideme tinya welila hangalondi zega tiemi